بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين وبه نستعين وإليه توكلنا. الذي يقول لشيء كن فيكون فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته واسماء وصفاته، وأن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على حبيب مولانا محمد الذي بعث ليتمم مكارم الأخلاق مشكاة الأنوار وسير الأسرار ومفتاح الباب الجنة، الذي علمته وأعطيته الحكمة وأدبته بعزيم الخلق ليكون للعالمين رحمة، الذي يستغفر دون ما للمؤمنين والمؤمنات. نصلي عليه فهو إمام المحسنين صلاة تعرفنا بها الإياه وتمنى بها عليه حتى نتبع هداه فنصير من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابته الكرام الذين اتبعوه في ساعة العسيرة ومن اكتفى أثارهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، أيها الإخوة الأفاضل مستمعين الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مي الله سبحانه وتعالى تنو لحلا يبلا جلنكا alami ni tanu ninka ka wati bela jelina subhana sanu yabaye ala de kabu ala de bi fɛn bela jelen sanfɛ alami nani tanu ka kan togoya bela jelen kan an ba tanu ka wale ɲuman dɔn. ala mana maa min kanda o de jɔn kandale kanda ye ala de ta ye, wa ni ala ye jɔn min na fili kanabagatɔ tigi la yarabi ala ka ni aw kanda. Kisi nama b'a bolo an b'a dili a ka k'a ka danfɛnw na kusamanti kan n'o de ye Muhammed bun Abdullah, a n'a ka so dunkɛ sanumaw, a n'a ka sahaba ɲuman tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen, ani maa o maa ye ala kira ka kumakan mɛn ka tugu a kɔ fo alikiyama jɔn don. Ya Rabbi, ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu ninnu kan. O tɛmɛnen kɔfɛ silamɛw, alakira mantonw, abshiru bil islam, a ye nisɔndiya ni silamɛya ye. Ka da kan hadamaden ala bɛ fɛn fɛn di jɔn ma, ala kusamanti o de ye n'a ye silamɛya di min ma ye. Abshiru bil islam, a ye nisɔndiya ni silamɛya ye. ala ka sɔnw na kusamanti, ala ka nɛɛmaw la kusamanti, o de ye man atahu din, n'a ye diinɛ di maa min ma. ala tɛ bɛɛ kɛ diinɛtigi ye. O de kama Allah subhanahu wa ta'ala bi kanto ala kira ma, wama arsalnaka illa kafatan linnas. Muhammed, i ka dɔn k'a fɔ ala taala, i ka dɔn anw ye ci ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen de ma, adamaden bɛɛ lajɛlen, kafatan linnas, dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen. ne e Muhammed ci k'i kɛ ciden, i ka taa n ka kuma ɲɛfɔ u ɲɛna, ka taa n ka ala tilebantiya f'u ye, ka taa n ka diinɛ kuma f'u ye, ka taa lahara niyɔrɔ kuma fɔ u ɲɛna. Bashiran wa nazira, ne ci ka taa nin danfɛn ninnu ma ni nisɔndiya kan ye ani lasirani kan. Nisɔndiyali kan o ye fɛn jumɛn ye? maa min n'o sɔnna ka tugu e alakira la, ka silamɛya diinɛ minɛ ka baara kɛ ni a ye, m'o tigilamɔgɔ sara ni alijinɛ de ye, n'i ci ni nisɔndiyali kan ye. Wa nazira, ani n'i ci ni lasirani kan ye. Lasirani kan ye fɛn jumɛn? ne maa min dumina filani ka fɔya baara kan, ka dumbe ala sɔsɔ baara kan, ka tila ka taa sa o kan, m'o tigilamɔgɔ sara ni tasuma de alikiyama jɔn don. ne ye ci ni kumakan fila di. O kama alakira alayhi salam a cira ni kumakan ba fila di, bashiran wa nazira, nisɔndiyali kan ani lasirani kan. walakinna aksara nasi la ya'lamun, ala bɛ mun kɛ ka kuma datugu
ko ga jamala fan chama o ta dɔn jamala fan chama o tɛ ka kiraya dɔn jamala fan chama o tɛ silamɛya diinɛ dɔn jamala fan chama o tɛ alikiyama jɔn dɔn niyɔrɔ ko dɔn Allah kama ni mɔgɔ min ye ala ka nin kumakan jate minɛ ala bɛ nin fɔ alakira don min na nin don o y'a sɔrɔ diinɛ lasiri tun ka gɛlɛn kosɛbɛ san 1000 ani san 400 ani 41 o jɔlen filɛ wallahi hali bi n'i y'a jate minɛ silamɛw de ka dɔgɔ jamala fan caman o tɛ ko in dɔn koyi walakinna aksara nasi la ya'lamun hadamadenw na fan caman o tɛ diinɛ in baara dɔn o kama n'i yɛrɛ ye diinɛ baara la ala barika da ala tɛ bɛɛ kanda yarabi ala ka ne ni aw kanda inshallah o tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw tanu ka waleɲuman dɔn ka foli bila ye aw mun sigilen don nin waati in na ka aw ka baara bila k'aw ɲɛ bɛn an ka wajulu kɛnɛ ma n'o de ye ikra inshallah walanda min b'an bolo bi ka lase aw ma o de ye at-tawba tubi silamɛw hadamaden ka baara bɛɛ lajɛlen diinɛ baara bɛ daminɛ ni tubi di i mana fɛn o fɛn kɛ diinɛ ko la walima i bɛ fɛn o fɛn kɛ ala ko la fo ka taa sɔrɔ e yɛrɛ kɛra tubi jɔn ka taa ala ma fɔlɔ o b'a yira tubi ɲininen don maa fɛ maa min tɛ diinɛ kɔnɔ i ka tubi ka na diinɛ la cogo min na wa tubi ɲininen don hali maa min yɛrɛ silamɛ i ka to k'i ka tubi kurakuraya o kama an ye nin kɛ walanda kɛrɛnkɛrɛnnen na walanda min n'an bɛna lase aw ma bɛɛ lajɛlen k'i tulo mada ala k'an bɛɛ sababa ma donc tubi n'a bɛ fɔ o ma ko at-tawba arabukan fɔlaw ko at-tawba lugatan kan kɔrɔ yɛrɛ la tubi a kan kɔrɔ yɛrɛ ye fɛn jumɛn a nadamu nimisa n'i ye tubi ta at-tawba kɔrɔ kelen jumɛn b'a la o de ye nimisa ye a bɛ fɔ fɛn ma ko tubi yani a bɛ fɔ de ma ko nimisa n'i y'a mɛn i bɛ tubi ka bɔ fɛn dɔ la ka segin ka na ala ma o kɔrɔ ye bɛ ka fɛn min kɛ o nimisa de ye minɛ fɔlɔ donc tubi arabukan fɔla la k'o de bɛ wele ko a nadamu nimisa albayan walawalali la hiya rujui min af'alil mazmuma ila af'alil mahmuda walama ni mo dɔ k'a bɛ fɔ de ma tubi de ye baara ye ka segin ka bɔ baara jugu la baara min n'o kun kɔnnen don baara min n'o haramuyalen don baara min ni ala y'i bali o la e kun dumelen bɔ o baara min kɔnɔ i ka segin ka bɔ o baara la ila af'alil mahmuda ka segin ka taa baara ma baara min n'o kanunen don baara min n'o ɲininen don i fɛ k'a bɛ fɔ de ma ko tubi walawalali la ka segin ka bɔ baara jugu dɔ la ka tila ka segin ka na baara kanunen kɔnɔna la k'a bɛ fɔ de ma ko at-tawba wa hiya fardul ayni ala kulli man irtakaba zanban wa ɲɛ b'o min na tubi farida kɛrɛnkɛrɛnniyalen de don n'o bɛ fɔle ko fardul ayni fardul ayni ye fɛn jumɛn ye farida baara min ni a tɛ bin ka bɔ adamaden ka fiyewu o misaliya dɔ ye jumɛn kɛ sɔlat i n'a fɔ seli ye adama silamɛ ka fardul ayni ni maa si tɛ se k'i ka seli kɛ i nɔ la maa si ka seli o tɛ se ka e kari ka bɔ i ka seli ma wa siyam mɔgɔ si ka sun o tɛ se ka e kari ka bɔ sun na wa tohara ani ka sanuya maa si ka sanuya o tɛ se ka e ka sanuya wuli ka bɔ i kan donc a b'o cogo la tubi fɛnɛ ye baara min ne maa si ka tubi tɛ se ka e ka tubi remplacer i ye donc fardul ayni ne don silamɛ bɛɛ lajɛlen kelen kelenna kan ka minɛ alikuranɛ kumakanw na ka taa se alakali suratu wasalam ka bilasiralikanw na ani ka taa se dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ kumaw ma yarabi ala kan an bɛɛ sababa ma k'an bɛɛ lajɛlen fara tubi jɔnw kan wa annahu yajibu ala mukallafin an yubadira ila tawba wa urju'i min zunubi alqasa biduni takir wala israr qabla an yaskutu alayhi allahu bi inzali al-uquba wa bɛ ɲini ka wajibiya baliku hakili tigi fɛ i ka tubi ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma jona jona wa i ka n'i ka tubi yakaruya k'a fɔ ko e bɛ baara dɔ la k'a kɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin wale min ni dunbelen b'a ka baara jugu don nka k'i b'a yakaruya k'a fɔ ni ala sɔnna ma ni nin wagati in sera an bɛna nin ko in dabila ni nin wagati in sera nin ko in an bɛna ala ko in jateminɛ kɔfɛ k'i ka dɔn k'i kan ka tubi jona jona ka segin ka taa ala tala ma sani ala ka dimi kɔrɔ ka ɲangata jigi kan ala ka ni aw kisi ka bɔ ala ka ɲangata ma donc o baara min filɛ nin ye tubi ye baara min ni alikuranɛ falen don a kumakanw na Allah subhanahu wa ta'ala a b'o de fɔ an ɲɛna
suratul tauba kika don fo innamal taubatu ala allazina ya'maluna su'a kika do ka fo tubi ala talabi tubi mina ka jonyo jomunu nuye bara jugu ke bi jahalatin fili boloma dumbelembe bara jugu dola ita don ka fo ko ne ko jugu ye fili boloma be ka tumeni o bara o keli summa yatubu min karib summa yatubuna min karib o ko fe ka kila ka tubi dola teliala ka singata Allah subhanahu wa ta'ala dumene meni bara ina ya do ka fo bara jugu du bara te bara sabatile ikele nga donga fo jane ga ni ko inga jani ko ni ala tanay suma yatubuna min karib o masruna yoro be ya dongo bara jugudo pamna dure itubira ka singana ala talama faulaka yatubu allah alaihim wa kana allah aliman hakima ulude maye mamuni ala talabi tubi min o masna modika wa ala talakira maye masaye masami ni doni masadu wa kudo masadu ame mo famya qur'ani ayayna mami ni dumeni do ko jugu doka ibado nga foku baradu barami ni amai alaka kumati bollaw kande ibolli idumeni be baraminka me barai era ta do nga foku bara jugudu bi jahalatin fili boloma na ina na do nga foku koy ko juguye ya do nga fo bara jugudo wati mina ya do nga foku do komi nati be alaka hakema kuma mina doro suma yatubuna min karib oron masumani bela jelena itubira kata alo talama faulaka yatubu Allah alaihim qalo talabi tubi mina o masna maudika ya rabbi alaka tubi mina nin o bela jili nga alabe muntu ola walisati tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'at waga tubi temaye wala ma tubi temina moye momunu nu ye bara juguke ka dumbe bara juguka ka dumbe shijitige barawka ka dumbe jeneyaka ka dumbe wal nafulu dunga ka dumbe wal hakewka ka dumbe matonyo barawka ere bado ka amai ka kila ka dumbe ka continue ni akeye hatta iza hadara ahadakumul maut fo ikatola ikana dosa sigara kono kumana mina kala inni tubtu al'an ikasoroke kanto sisa ne bitubi kata Allah talama ere desele kumana fo kata fi duna sa sigara kono kumana mina se fotiye ina fenj mega suro wati o alkiyama jondoni ega fo kebe tubi kata Allah talama wati Allah talama ko tubi to tigla moye wala lezina yamutuna wa hum kuffara ani mamu nusara o kafir lama ulaika atadna lahum azaban alima ulule moye momunu ni Allah talaka keleme ka laben bakalwe lazabala talaka keleme ka lazaba bade labe o masna mawi ya rabbi alaka famel ko nyuma dama alaka nin aw fara tubi jonga lami o anga tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala anga donga fo tubi barami alaka alayhi salatu wassalam alemi yere alaka danfe na kusamanti anga donga fo ala kira yamarani tubi wa ala kira yaratun kira apne tubi kata Allah talama asiko damairala wa kama asabatira kitabu konna laka foko amarana rasul sallallahu alaihi wasallam ala kira amantuna yamaru ya kuka tubi kata Allah talama bikastatil tauba ni tubi chamai yani ni istighfar fo chamai astaghfirullah ikatoka ni foka chaya emiyere mumini emiyere islami ikatoka ni kumaka foka chaya ala kira ayeni amanton fe muna li annahu huwa ma'sumun min ma'asi kadaka ali ala kira yere ala yere mo la tangali ne kabo jurumina ko bela jelima ala ka kira la tangali ndo jurumu keli ala mo bangi aka kirawla ala ka kirawla tanga kabo barajugo ke bela jelima nga o benata ala kira tun kira mo ye kena yatubu fi yawmin aksara min 100 marat ala kira tukumbe tubi kata alo talama kile kono ka ciya ka se fo ciya keme hakiyama ni ala kira ka bara Allahu akbar aslami onin kira ala kira ka bara ala kira mi na tangani no ka bo jurumina kuma ala kira mi ma kunya farika jurumu temeni ani bina jurumu mun kenya fara bela jelema ala yere na ka meleka be soli ala kira mi ka shafatul kubra be ala kira mi bolo ni boya bayimbe kira mi ka afdalul kalkillah ala ka danfona kusamati mais kena yatubu fi yawm atun kerap be tubi kata Allah talama kile kono aksara min 100 marat ka ciya ka sime ka teme fushi yake me hakiyaka onin gara la ka baray emi ni barawrati la shijitike ko emi ni barawrati la wal hakke dunko barawrati la ala soso barako
eni mɔgɔ tija foyi ma fo ka taa sɔrɔ ka hakɛ tara e fɛ e kan ka tubi siɲɛ joli tile kɔnɔ ka taa Alahu Taala ma hakilila silamɛ kan ka yɛrɛ ɲininka ne nin di ne nin kɛra Ala ka baara ye e min tile bɛ bɔ ka bi e ka jurumuna ko yɛrɛ ka ca ka tɛmɛ i bɛ Ala sɔrɔ ni baara mun ye i bɛ jurumu min kɛ o yɛrɛ ka ca ka tɛmɛ i bɛ barajila ko baara mun kɛ e kan ka tubi siɲɛ joli ka taa Alahu Taala ma ya Rabbi Ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma wa kullu muslimina yatajuna al-tawba li qawli sallallahu alaihi wasallam wa abi daga a wajibalen do a laɲininen do silamɛ bɛɛ lajɛlen kelen kelenna fɛ i ka tubi ka taa Alahu Taala ma i n'a fɔ Alakira ka kumakan bɔra ka cogo min na ka d'a kan Alakira ko alayhi salatu wassalam kullu ibnu adama ka tɔ'i ko hadamaden bɛɛ lajɛlen nabila adamaden bɛɛ lajɛlen jɔn fililenw de wa khairul qati'in nka hadamadenw na maa fililenw fɛnɛ na maa sɔn hɛrɛmɛ maa jumɛn at-tawwabun tubi jɔn hadamaden bɛɛ lajɛlen jɔn ye jɔn min bɛ fili de a kɛra i b'a kɛ tugu bolo ma walima a kɛra a bɛ k'i i bolo fili yɛrɛ bolo ma nka i la o filibagaciw la sɔn hɛrɛmɛ maa jumɛn ye maa mun bɛ tubi ka taa Alahu Taala ma tuma bɛɛ maa minnu bɛ tuma bɛɛ n'u bɛ istighfar fɔ cɛya tile tɛ bɔ ka bi abada f'a ka astaghfirullah fɔ caman kɛ ka taa Alahu subhanahu wa taala kan. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن ويمكن للكفار أن يتوبوا وذلك بأن يدخلوا في الإسلام ويشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتبع سبيل المسلمين وعبب ما يمامي نت إسلامي ما منو إسلامي أكوفي نولو بتوبي كدو إسلامي لا ما منو دوميلي مكافريا باروكا نسلامي وتي نو بتوبي كدو إسلامي لا وكشريعة جو على كلماتيا كا نودي أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله كشريعة فمورتي نبر على كلنا وعلى كلي سورة والسلام على كتشيدندو على كدافعنا كسمانتيدو يكو أشريعة منه ويتبع سبيل المسلمين uko feka soro ka tugu islami ko tasrako aha ni tubira ka ba emimbe ni tislami ni tubira ka do islami akono bara jumbe nyini fe wa yattabi sabila almuslimin ka tugu islami ko tasrako wa emi rabbi ni islami nga dumele me bara do ka bara minte bara nyume ni tubira ka bola fe jume nyini nembi fe wa yattabi sabila almuslimin ka tugu islami ko tasrako o de nyini nembi fe ya rabbi alaka famel ko nyuma ndama ودي كما الله سبحانه وتعالى أبا فقط مكان دولا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا أو جون لمن يليون أو من دالندو الله تعالى أو من دالندو دين بارلا أو من دالندو سكا كنونا أو من دالندو الجنة كوني تسمكولا أو من دالندو على كفو أنا ما دي كوني جين بارو باركيا كبتا فسي ناي الكيما جوندو amun dalen bala ka fo adama de ni dorome kilo soro dugukolo sanfɛ ya do herela ya do hera tanala kibeta fese anofe alkiyama jondu ni limaniya bi amun duskuna ala ko ka fo nyana tubu ila allah tawbatan nasuha kay tubi ka ta Allah taala man tubi kono nan jeli ali ha tawbatan nasuha tubi kono nan jeli ali islamo e fenjume ka tubi bi ale bi aflan bi la wala maka tubi kodo kan bi singa kila ka tasigi uka la at-tawbatan nasuha ni nimisa gere bara ni ni koinke an nimisa bena maintenant siga ka fuka tansa wa telema ni nimisa ni koina alin tafe in hakli ka jigi ala do be singa ta alama ni tubi kono nan jelali ka be fudi mako at-tawbatan nasuha ala ko ka foyana amun dalindo Allah taala amun liman ya joy kaka tubi ka ta Allah taala ma ni tubi kono nan jelali asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum dola no tubi da kata Allah taala ma ni tubi kono nan jelali Allah taala bina oy barajugu fefeke ka tebe yukaffira ankum sayyi'atikum kaba bela jelen tushi ka boy Allah ni ala ka fun seriya ni ala ka kusamantiya jurumuna ko ni kun dumele baka barate bunya ala ka yafama jurumu mana bunya tugo ala min ba yafa ko boni aye donc kuna tubira ka ta Allah taala ma madama ni tubi ngoni kira ni tubi mi kono nan jeliya tubi kale Allah taala ba bela jelen tushi ka ko barajugu bela jelen tushi ka boy ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار
bara jugu josilen ka buya be kila ka do aljina kono aljina mi ni konyo be bulu o jugoro ni Allah taala ka nema ni Allah ka kusamantiya ya rabbi Allah ka famel ko nyuma ndama kanga tubi ka ta Allah taala ma ni tubi kono nan jelali ya rabbi Allah ka famel ko nyuma ndama aslame moti bunya filima moti bunya segin koma femin ka jugu mbe tawo de ka jugu no te ne kumbe ta ay ne bora ni mbara ina ka segin na alama o yokuna jadi Allah te tubi sira do bekoro Allah te segini sira do bekoro ne kumini kwenga ay o to ko juguye meni kwenga alibi o de ko juguye ko mana buya tugo tugo ni islam ya chebawla dine barabaka bawla umar dunu nga tariku laje faka tafo domina bilal ya buru fiasa umar dunu to tsaka bo islam ya kono ni nan tsaka umar dunu ka baraw ko me mo jmen kundu ukumbe kafiriya de kono ala nanan limaniya de do uduskuna ka tubi sira do koro tubira kana do islam ya kono ka kila kana islam ya drapeau mine ka islam ya barake unno ka kila ko nobla dine barakono donc umeta umanjugu mbeta alibi ode ko juye mote buya filima ya rabbi ala kan tubistra donin o bela jelen koro ka du bara jugu don ka dume ka o dusukun geleyadi o dusukun geleyadi ebe to o bara ula eba do ko ni mai ngai ba ke ba do ka mai ba ke ibe to ala fu ala bne e dusukun fiye femi tubi ala to sira do e koro bli wal iyazu billah ala kan nin o bela jelen kishika bo uma ka foko ni mbara ni me ka ke amai wala ma nin bara ne be ka nin bara ke nga kusa filima la bal ala ka kira ira alayhi salatu wassalam ala ya la jarabi ma shiti mi nga bon filima ala kira la tangale no ka bo bara jugo kele nanga ala ya la jarabi ne fenyi ya saka ala kira mantondi ladi o kama dondo la ala kira alayhi salatu wassalam sabado nana unana kiti do farafasiya ni ngali ki ala kira la kisi no be ka takirama ala kira kun kira moye mo mi natinte kuma kun fi abada kira kuma ko ay taka na sini mena jabi fo awnyana utara kana dugu jerawna na ala kira nyininga ka alayhi salatu wassalam kan na nga jabi mini kira ko ay taka na fema fo folo donc ala kira kuma ka ala de makuna alayhi salatu wassalam ala ka jibrila ci kana ko en kiti fo anyana ka sura ka mo blasra una na shin flana ferena ala kira ko fema fo folo de ay taka na fo shin saba Allah taala sallallahu alaihi wasallam ajinga fo ala kira nyina wala takulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadda muhammadi kana fo jiya fen fo la ko sirine be nin kuinke illa an yasha Allah fo ka tasoro ye jenyini Allah taala fe fo ka tasoro ya nyini Allah fe ka fo ni Allah de jarani ay insha Allah kana fo kibe fo de ke sini fo ka tafo ya fo insha Allah ni Allah sona de be nin kuinke wazkuru rabbaka iza nasita wani nyina na fo li ko ka kilaga Allah taala kusuma okoro jume ko nibina ke ika fo insha Allah nin ko mina nin ko nke sini insha Allah nin ko mbe feka nin ko nke ni nyina na ko fo yagli jigirala wati bina doro iba fo insha Allah ni ala jarani ay ala ya ka kira la jarabi ni muna ka awndi la kala ka ala kira manto na kala ka ira ka fo je ko ni ba ke ika sonyi ni ala fe wa ma tashauna illa an yasha Allah so fo ete funa kira ala ka sonyi arama dombe so fon manobike jino be so fon manobike danfon meleko be so fon manobike danfon be fon ke illa an yasha Allah fuka tasru ala de jirani ay folo fuka tasru ala de sona folo don ni be ko ke kiga insha Allah ni ala fe folo ala ya aka kira la jarabi ni aka amanto nakala okoro ko mbote buya filima don ni ma buya filima tukum na manga buya sikin koma ya rabbi ala ka sikin ko sirado nini aw bela jilen koro kama sabatira ala kira alayhi salatu wassalam akapuma kan werela ko atayibu min zanbin ko tubi baga ka bo jurumuma mamimbe nabe jurumuna kodoka aklala ka yisembo bela jelina ka tubi ka ta alo talama keman la zanba lahu ko ye mogo mimbe ko mi ni jurumu fo eta tigila mogo ka itubi ka bo alo talama ko mina doron ne tubi konna jelale ina fo qur'an aya nana to ko mina doron ala ba bela jelen jusika boyi ya rabbi ala kanin o ka bara jugu bela jelen jusika boyi المستغفر من ذنبي وهو مقيم nga mamindu ebega ala ya fadeli ka bo bara jugu dola wa huwa mukim ebega kla ka bara njo tuguni ebega kla ka bara nke tuguni e ala deli kala ka ya fema ki sembo jeniala jenabe soro sira munu fe ekla ku sira tama
e ala deli kala ka yafima ki se mo sobietala e war sura kala ka tabiye werata e ala deli kala yafima ki se mo wala hake duna ali shini e be ka baraka ni riba nafolo al mustakfiru min zanbi wa huwa mukim mamin be nabka ala yafa deli ka bo jurumuna kodola wa huwa mukim be kala ka bara en ketuguni kel musta'ziu bi rabbih kabi ko mo mbigi muge bo allah ta'ala allahu akbar ibi ka ala yafa deli ka bo kodola ibi kala ki tugu ka ketuguni yala yafa deli bi sini kala ka ke yala yafa deli bi sini kala ka ke kel musta'ziu bi rabbih kabi ko mo mbigi muge bo allah ta'ala di Allah ta'ala dunko waman asdami man zukira bi ayati rabbih mogo la ma bonele ma jume arama duna mogo bonele ka teme mogo bela jirenka ula ma do mo jume mo minay Allah ta'ala ka kuma me ay Allah ka kitu me ay Allah ka ayaw me ka fo Allah ko kuni ko ni mai aya me ka klaki tuga dume aka ko de maula mogo mina bonele ka teme mogo bela jirenka inna minal mujrimina muntakimun wali alo tale mogo mi masami na ba tasra de tasra ke masadu tajuru sarala du ala ya fa masay to ko minanga tasra ke la do dal islameo ka ala ku ka ala ka kiti don ki obla krefe summa aradu anha ika klaki koduma inna minal mujrimina muntakimun no do on alo tala fene masami tasra ke la de ya rabbi ala kana tasra nin awla donc ko jugu donc ki tugu ka dume aka ala mana dimi koro ala ko ali tasral ke masa ya rabbi ala ka yafanin o belajele ma kam belajele faratubi jonka asabatira ala kala suratu wassalam aka makan warela waylun lil musirrina allazina yusiruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ko bonebe mogoye mogo tachena mogo kunanguyara mogo jignoro juguyara alkiyama jondo mamun dumelo me fenga femu bado kam me buka kala ka tuku ka dumbe aka ubika baray ke obado ko baray ni ala tanama baray ubika kala ku tugu ka dumbe aka kuni mogo ni mogo mu tacheno do alkiyama jondo wa jignoro nyantula ya rabbi ala kanin aw kishika bo ala ka nyangata bela jelema Allah subhanahu wa ta'ala bi kan to ka makana fi suratu tauba wala in sa'altahum mamunum bi ni ala ko kuma nana ubala gushi ni ala ka kitu nana ubala sigi eche ko ala masam be ya fasa dina maseni mbela islamia maseni mbela ala ko maseni mbela sa akona dina gela mo bulu nagarate munu islamia utika bolo ala ka dugukolo kan o kuna la fe tuko muna mumu de se ka ko fe ngodo kuma kan de ni de nala ko kuma nana kuma ibaye abala gushidi ni ala ka kitu nana oledi aka mine asamu wa to'a anya mi ansona oledi aka mine aka tawrata ala abala gushidi wala ma bita soro sisa ma do chetri bolay do ba yere ke karamo do ba yere ke almami o be to gala ka mo fuka malaw yele ko fo mo bi yele Allahu akbar ni yere tachi ani yere danga dani do ba yere ke siligele abi silige ka chejuguya mo bi yele abi to sella be kuma spectateur bi yele la ilaha illallah ni ki yere dabali ka fembla irani alkiyama jondo feminiti sa ko koro ka alaka kituta ka alako kuma manala ka la gushi ka alaka ayauta ko ke yele ko fe Allah ta'ala ko wala in sa'altahum kal kiyama jondo ni mo nyunu nyininga la yaquluna inma kunna nakudu wa nal'ab kubunu kanto de ala an be kulenge de la an me ganda chugo ba kunnadi an tega ko in dabo ala yere gasi nyini ngama kuy inma kunna nakudu wa nal'ab an kun kera me gan yere chugo ba kuma nunu nadi wan kun kera de an be kulenge dorone la kul abillah muhammad afo mo nyunu nyana abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tasta'zi'un aw sona ala belebele bain fatiri samawati wal ardi ala min sanguru ni dugukolo dan ala min junudu ni sanguru ni dugukolo ala min bembele ka chika nimine tasumani aljinabi ala min ka blala o ala belebele bain aw sona ka kulenga o ala de la wa ayatihi ala ka kabako ala ka ayaw aka selu aka kitu aw sona ka kulenga o de la wa rasulihi ala ka chide nga pumakan aw sona ka kulenga o de la la ta'taziru aw kana jonsona nyina ko kununu na aw kana foka be jonsona nyini aw ko kununu na bi o kama alkiyama jondo mangutu do fen jume jonsona ti
ka fɔ ko nin ko in nye nin kɛ misaliya la diɲɛ kɔnɔ ni ko dɔ tɛmɛna i ni mɔgɔ dɔ cɛ a mana dimi kɔrɔ togo togo k'a bɛ wale jugu dɔ ta ka ɲɛsin ma komi n'i y'a kala n'i ye yafa ɲini a fɛ ka jɔ baara in na k'i ye nin ko in kɛ nimisara dɔrɔn ka yafa ɲini a fɛ dɔ la a bɛ yafa i ma yan n'i jɔ ni i sɔnna o tigilamɔgɔ bɛ se ka yafa i ma nka ka dun bɛ ala sɔsɔ baara kan ka sa o kan hali kiyama jɔn don k'i bɛ taa jɔ o la ala ko la ta'taziru aw kana jɔnsɔnna ɲini yan jɔnsɔnna ɲini tɛ yan bi kadi kafartum ba'da imanikum aw kafiriyara aw limaniyalen kɔfɛ donc ala ka aya ta ka ala ko kuma ta ka kulonkɛ ala a bɛ hadamaden kafiriya total ya rabbi ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma ya rabbi ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen fara tubi jɔn kan o kama ne maa min ye lakidari kɔnɔna lajɛ lakidari tigi b'i kanto a ma wala yahillu lahu an yuwakkira tawbatan k'a tɛ daga baliku hakili tigi kan a k'a ka tubi yakaruya k'a fɔ ala ye dan k'i kɛ baliku ye ka hakili d'i ma i k'i ka tubi la retarder k'a fɔ n'an tilala kalan na tuma min na sa après an bɛ seli suranko ɲɛɲini ni n taara retraite la tuma min na n bɛ sɔrɔ ka misiri la taga daminɛ c'est des choses là ça vient a bɛ na sa an ka avenir ɲɛɲini fɔlɔ il faut rassurer les avenirs des enfants denmisɛnninw ka siniɲɛsigi labɛn fɔlɔ ni tilala tuma min na i bɛ sɔrɔ ka hiji ɲɛɲini ka ala ka ayaw ala ka ala sɔrɔli baaraw k'o la retarder k'o yakaruya yakitari tigi ko kana sɔn ne ma dɛ a tɛ daga i k'i ka tubi k'o bila retard la wala yakulu hatta yahdini Allah wa i kana fɔ abada ko fo ala ka ne kanda di e cɛ ko in ka gɛlɛn sa fo n'ala yɛrɛ y'an kpɔn an bɛ don min na ko bi dugu ka gɛlɛn haramu yɛrɛ tɛ sɔrɔ la bilen kuma tɛ halala ma ala bɛ yafa an ma nin dɔw la sa ala yɛrɛ b'a dɔn ko an bɛ ka taa an ka denbaya de balo ala bɛ yafa an ma Allahu akbar k'i ban i yɛrɛ la k'i dusukun bila k'i dusukun lafu k'i kɔ don ala ma ko fo ni ala yɛrɛ y'i kanda lakitari tigi ko kana sɔn i ma dɛ wala yahillu lahu an yuwakkira tawba a tɛ daga baliku hakili tigi kan a k'a ka tubi yakaruya a ka tubi la retarder wala yakulu hatta yahdini Allah wa kana fɔ abada k'i sigi ko fo ni ala yɛrɛ de y'ale kanda dɛ fa innahu min alamati shaka i b'o baara min na ka tubi la retarder ani k'i ban yɛrɛ la ko fo ni ala yɛrɛ de e kanda ko ye kunangoya tamasiyɛn di fa innahu min alamati shaka ya mɔgɔ mɔgɔ la ko kunangoya tamasiyɛn don wal kizlan ani yɛrɛ labila wa tonsil basira ani dusukun fiye ne lakidari tigi kuma kan maa min b'a ka tubi la retarder ya mɔgɔ mɔgɔ la kunangoya tamasiyɛn don ni min kɔlɔsi e bɛ to a la fo ka t'i sa i tɛ tubi fo ka t'i sa i tɛ segin kɔ ka kojugu dɔ ka dumaya kan k'a fɔ ko ni nin wagati in sera sartu tɛ ni ala cɛ k'e bɛna kɔrɔ sartu tɛ ni ala cɛ i bɛ ka wagati min ɲini ko n'o sera k'i bɛ segin ka taa ala ma sartu foyi tɛ ni ala cɛ ko wagati b'i sɔrɔ ɲɛnamaya la dugukolo kan ko ne ye hadamaden na dɔrɔn ko dusukun fiye ani kunangoya tamasiyɛn don ala ka ni aw kisi ka bɔ kunangoya baara bɛɛ lajɛlen ma o de kama hadisa ye ni hadisa in minɛla ka bɔ abi hurairata radiyallahu anhu arda'a abi hurairata ali kanto don dɔ la ko ala kira kanto alayhi salatu wassalam inna mu'mina iza aznaba zanban ko mumini n'i ye jurumuna ko dɔ kɛ maa min limaniyalen don ala la ala danaya bɛ maa min dusukun na maa min dalen don alikiyama ko la maa min dalen don tasuma ko ni alijinɛ ko la o limaniya bɛ maa min dusukun na iza aznaba zanban n'a ye jurumuna ko dɔ kɛ kanat nuqtata sawda fi kalbihi ko tomini fitini dɔ bɛna toni a dusukun kɔnɔna la nin ye mɔgɔ jɔn ye mumini dɛ o ye hadamaden yɛrɛ natureli ala ye hadamaden da ala ko ten wa nafsin wa ma sawaha ko min kali nin na ani fɛn min y'a dan ka fɛrɛ n'o y'ale ala ye k'a b'a kali nin na hadamaden nin na ala b'a kali fɛn mun na olu ye fɛn baw de k'a b'a kali maninfin nin na wa ma sawaha ani fɛn min ye hadamaden nin fɛrɛ o ye ale ala ye fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ale ala taala a ye nin na dɔnniya yani ka nin na télécharger taqwaha fujuraha wa taqwaha ni ka baara jugu a n'a ka ala ɲɛsiranɲɛ a ye nin na sɔmi nin na ni hadamaden ko ɲuman dɔ kɛ dɔrɔn i b'a dɔn i ni bɛ sɔmi k'a fɔ k'i ye fɛn min kɛ ko nin ye fɛn ɲuman ye n'i ye baara jugu dɔ kɛ dɔrɔn i y'ala sɔsɔ baara dɔ kɛ dɔrɔn a pressentiment minɛ dusukun na k'i ye fɛn min kɛ ko nin tɛ fɛn ɲuman ye nin bɛ hadamaden ni yɛrɛ dancogo la ni ala de kumakan ye
ne manifin baraju ke dura bado ni barajman ke dura bado ala kan nin ofara barajman ke law kan ya rabbi o kama ala ka disen kon nala ko inna mu'mina iza aznaba zanban ko mu'minu mu'mini na jurumuna kodo ke ko kenati duktata sauda fi kalbihi ibaye ko tumini fitin do bena toni aduskun kon nala aha fa intaba wa naza wastaghfara aklala ka yere fushi ka ala yafa deli ka tubi ka ta alo talama ka bo barajuguina ne mumine jene yake tumini mina do aduskuna ibaye watini do rabe nimisa ne mumine walfen shi watini do rabe nimisa mumini ne galontige jamala ki yere bo ibita kerefe do rabe nimisa ne mo joy limanabe mo min duskuna do tumini mina dusukuna ibaye shidane be ta doro ibe nimisa ni nimisara doro ka ala yafa deli ka fusi ka bo baraina ka segin ka tubi ka ta alama ala kira ko sukila minha ko doni be bare ka bo tuminina nga wa in zada nga kuni sona ka jidi ni barajugin keli jenya ke bi sini klala ka nyini ye jenya soro sirami fe ka kila ka wule bla jenya ke nyoma sobiye tabi sini klala ka war nyini nga ta biye wereta ko ki sembo haramu nafulo dunina alibi wal nafulo be bolo ka barake alibi be ka barake ni riba nafulo yala ya fadili klala ka dumbe o barajugu ka zadati hatta tabluga qalbuhu ko tumini fene be bunya fuka ti duzukun fa pew wal iyazu billah ala kan islam be lajin ke shika bomba ni mumini barajugu ke doro tumini mina tona duzukun kono na tubira kata alama kala ya fadili tumini be bari don naka astaghfirullah fo tiara fo tumini mina bari fo kata bampiu nga nay continue ni barajugu ni tumini fene be bunya fo kata duzukun fa pew alo talaburu fo suratul mutaffifina kono kella bal arana ala qulubihim ma kanu yaksibun karama dum bulula bara yere kera femina kera sababu ku dusukun datugu pew o de abani alislamé no kera sa ala be fembe no e funa kera ala nyasiranye ibaye nasiro yoroma rebe na yi ko mo be sira ala nyatugudi ibaye be jurumna ko ke ali tado ke be ka kujuguke wallahi ala ti gene ibe ala soso barawke ibe ala kota barawke ali ti gene wa toro duzukun fiena pew kabo ala kasraka ala kanin oblajilen kishika boma mumasi islamema mumasi muminima mumasi ala madema ka dumbe barajuguka ibado ka menga kila ka dumbe ka tukuka continue akeli no kira doro i duzukun belajilen bena fien pew kabo ala koma ya rabbi ala kanin okishika bo duzukun fie bara belajilema o kama wakati surunya kama inshallah ambi fereke ka wala nay nyongri ni yoroina ka nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka nin obelajile fara tubi jonga tubi de barami nala nyini adama do fe islami o fe watibe alaka yamane abara keli mami be tubi kata alama alabude ka tubi mine ya rabbi alaka nin ofara tubi jonga alaka belajile labanya kan belajile fara alaka ka jamaka alaka mi ka kusani dafe belajile وصلى الله على سيدنا وحبيبنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أقول لقولي هذا أستغفروا لها لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. إن شاء الله أمي ولا ندي جون يورينا كأن الله سبحانه وتعالى في علىك وقت يورك الفنين أو بلاجلنا علىك نين أو بلاجل فرا تبي جونكا تبي من نباك علىك عن تبي منك كي توبة النسوها علىك عن بلاجل لبنيا كان فرا علىك كجمكا كرامك كسني دافن بلاجلي أقول ما تسمعون أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وشكرا لكم في أمان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان